ministère de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle olu ka centre de formation min filɛ nin ye senu n'u b'a fɔ a ma ko CFP senu olu kɛn bɛ yafamuya b'a la ka tabale gosi ka wele bila yafamuya b'a la jamana sifinnakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninlakaw ayiwa vacances bilatɔ filɛ nin ye minnu bɛ so ayiwa n'u tɛ foyi la n'u b'a fɛ ka baara tige kɛrɛnkɛrɛnnenya la peinture bâtiment plomberie sanitaire froid climatisation installation photovoltaïque ani maintenance informatique ayiwa ko nin hɛrɛ kura in dayɛlɛ aw ye dɛ bolikumadɔw kɔsɔn n sen ka di ye tɔgɔ sɛbɛn olu bɛ daminɛ mɛ kalo tile 15 san 2024 maa minnu bɛ yen ayiwa ko olu b'a fɛ ka t'u tɔgɔ sɛbɛn nin ko in na f'u si ka taa jɔ yafamuya b'a la san 15 bɔɲɔgɔnko la dossier minnu bɛ yen ayiwa sa n'olu kan ka taa bila a fɔlɔ o ye demande ye ka tɛmuru k'a la ayiwa o bɛ adressé yafamuya b'a la CFP ale ɲɛmaa b'a la n'o y'a directeur ye o tɛmɛnen ka bɔ yen wolosɛbɛn kopi kelen o bɛ d'a kan maa minnu bɛ yen ayiwa ni olu ye professionnels ye olu ka attestation kopi kelen bɛ kɛ a la ni maa min b'a fɛ ka kunnafoniya wɛrɛ sɔrɔ a la i bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru sira la nɛgɛjuru sira min ayiwa ni o ye 68 23 78 50 i ni CFP senu a baarakɛlaw a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ministère de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ko ala ka vacances tɛmɛko ɲuman ala m'o di la an ma